tɔgɔ ye Isa n jamu ye Sinayogo ne ye baarakɛlaw ka lafasatɔn ye baarakɛla minnu bɛ Mali minisiriso bɛɛ lajɛlen ka sanni feere ani ka baarako ɲɛnabɔ n'an k'o ma ko DAFU ani DFM ani direction des ressources humaines ni CPS an service 52 de don Mali kɔnɔ anw ne y'olu ka baarakɛlaw fana ka lafasatɔn ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛna baarabila min boloda nin t'an siɲɛ fɔlɔ nin t'an siɲɛ filanan ye a bɛna daminɛ avril min bɛ jɔ ka taa o tile fɔlɔ la ka taa a tile 19 na an ka grève bɛ taa o de kan an ka baarabila in kun ye min ye a dogolen tɛ maaw la Mali kɔnɔ yan nɔ an ti laɲini kurakɛ la mais an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen depuis juillet waati n'a fɔ président sigi ɲɛkɔrɔ u ye hakɛ dɔ ta ka d'olu ma ka ɲina an kɔ dɔw yɛrɛ ɲinan tɛ k'an tɔgɔ bɔ a la parce que hakɛ nin ditɔ an tɔgɔ tun b'a la mais u tilara k'an tɔgɔ bɔ a la parce que k'a da ka k'an ma taa grève la minnu taara grève la dira olu de ma an ye laɲini kɛ ka kɛ ni n'a ma kɛ ni kɛlɛ ye fɔlɔ ka lɛtiriw ci u ma ka gafew ci u ma walasa u bɛ se k'a dɔn ko ɲinan kɛra an kɔ ɲɛmɔgɔw ma kala don ɲinan ka don n'a ye an sɔrɔla ka baarabila dɔw boloda an ye baarabila caman kɛ an kɔni o de ye an ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye sɔrɔ minnu laɲini fɛn hakɛ minnu sabatira budget ani plan ani contrôle financier min sabatira olu ye a ka dayɛlɛ an fana ka sɔrɔ a kɔnɔ an ka laɲini o dɔrɔn minisiri min ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ koɲɛw ma n'an b'o fɔ ma ministère de l'économie des finances o kɔni de ye a kolatigɛbaga yɛrɛ yɛrɛ ye ale fana ka yɔrɔ de la an tɔgɔ bɔra a la ka sɔrɔ anw ye ale de ka baarakɛlaw ye hakɛ dira minnu ma ma fo ti baara la mais u ka baara fanba ye anw ye misali la ni anw taara grève la olu b'u da ka sinɔgɔ bureau kɔnɔ parce que baara t'u bolo donc o cadre la an ye lettre circulaire di directeur bɛɛ ma k'a fɔ fɛn fɛn bɛna service minimum wɛrɛ noti wɛrɛ bɔ ka bila an senkɔrɔ o ye i n'a fɔ olu ma Mali sariya boloba n'o ye constitution ye o ma o la fasa o ka sariya bolo 116 la a ko ni Mali y'i bolonɔ bila diɲɛ bɛnmakan fɛn o fɛn na sariya bolo fɛn fɛn bɛna o kɔfɛ n'a b'o sɔsɔ o sariya bolo in bɛɛ bɛ kɛ dugumafɛn ye an b'an bolo da diɲɛ seleke naani ta an ye bolonɔbila min k'a la o de bɛ ta en compte an ka dɔw t'a dɔn ou bien n t'a dɔn dɔnbaliya don wa min don dɔw b'o to yen ka service minimum min bɛ yen depuis Musa tile la n'a sigira sen kan sariya bolo 90 na mais san 1987 dɔw bɛ ta k'i bama o kan k'u b'o bɔ ka di u ka mɔgɔw ma ka mɔgɔ dɔw minɛ ka bɔ grève la an kɔni y'o jate grève sabotili ye an tɛna sigi k'an bolo courager n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ o la i ye sariya boloba de sɔsɔ n'i ye sariya boloba sɔsɔ an b'i lase sariya lakanabagaw ma n'o ye section administrative de la cour suprême ye e ni ɲangi min kɛ da o bɛ da i ni ɲangi min kan ka o bɛ da i kan an ka service minimum kɔni an bɛnn'o kan k'a fɔ o kɔni ye service minimum man ka kɛ an ka service ninnu na mais an y'a ye anw yɛrɛ ka hakilina na an ye directeur to yen directeur bɛɛ bɛ to a ka bureau la n'a bɔra directeur la maa si tɛ taa directeur kɔrɔ faama fara fantan kan fɛn fɛn y'an na mais bɛɛ ko an jo don bi kɛra an kan mais an kɔni ye baarabila caman kɛ ɲɛma sɔrɔ a la